مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم آياته اقرأ باسم ربك الذي خلق، والصلاة والسلام على الذي فرض طلب العلم على كل مسلم ومسلمة وعلى آله أبواب مدينة علمه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي لا جوا أمبو بلا جلين فوني إسلامك فولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا يونسرو أنا دين برو كنكا دين برو مسجي شريف لا تي لا واتي بلا جلنا نواتي نونونا أو فولين كوفن إسلامك فولي بي أني أنكر مغبادو من يونفي نوي الحاج محمد كامينا. الحاج محمد كامينا مدرسة من بي الحمد لله ني أتو دارمي أنكر مغانا مهنة عثمان كالابولا وكم مدرسة نيامورو بي أمينا جيكا بروكي دينا كنا فندو كاينا فولا لا دونتكمنا نين أنغا دو أنغا بروكو نالا أما فأنغا كرمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. فضيلة الشيخ عثمان كان. نعم. أي شيء إكا ويل أنغا ويل جابيلي لا أما فيكي بسم الله شريف لا تي في جبراني كا بي أما دون جيناتي كم نكونو جين كوفويتي نيا دونيكو جين رسيلي مدوني ديكا وقران آية فولو من جينا على كده كان صلى الله عليه وسلم ويكا يمريا كدوني ديكا أما رفويتي نيا دونيكو نينسا هلاوان نا أنيا يكافكو أنغا جمانا كونالا كالانكو نغسيلي نو دوني النيفو جيني نو دوني نواتي نا أمي كالانتا واتولا أوي مدرسة نياموي أمي فكا باروكي بي kalan yɛrɛ nafa jumɛn b'a la ani ladilikan jumɛn kan ka di denmisɛnninw ma kalanko la ani kalanni somɔgɔw ma nka an ka ɲininkali fɔlɔ min n'an bɛ fɛ k'o ɲɛsi la o ye kalan yɛrɛ nafa jumɛn b'a la dakuruɲɛ fila la. alhamdulillah. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل نعم. طالب العلم فرض على كل مسلم ومسلمة. كرم عثمان يكين قال من سما جراني an bɛ ala fo k'ala barikada fɔlɔ kuma dɛmɛni ala tanuli ka barikada ka sɔli ni kisi ni nɛma kɛ an kutu Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam ana ka sodenw ana ka sahabaw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ ye kuma min fɔ nin dɔnni nafa n'i ko dɔnni nafa i ye maa o maa ɲininka o la sira diinɛ taabolo taabolo samɛ o samɛ bɛɛ b'a o nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye pour que k'o dɔn yɛrɛ ye aya min kalan kuma in daminɛ na silamɛya kɔnɔ aya fɔlɔfɔlɔ min jiginna kira yɛrɛ kan o ye ka dɔnni nayira jira an na k'a dɔn foyi tɛ yen ni kalan tɛ fɔlɔ k'a daminɛ kiraya o min ka bon diɲɛ fɛn bɛɛ kana se maa fɛn diɲɛ fɛn o fɛn fɔlɔ pour que k'a ye n'i k'a kɛ ka ɲɛ f'i ka kalan fɔlɔ de o de dɔnni nafa yɛrɛ fɔlɔ o de sɔrɔ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔlɔ jigin kuranɛ kɔnɔ n'i y'o iqra sura in iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. donc n'i y'a ye ala y'a fɔ ale bɛ ka min dɔnni ka ni bigi ni k'a dɔn da dɔnni fɛn a tɛ fɛn min dɔn ani k'a la kalan ni bigi ye ani gafu ye o bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ kalan bɛ kɛ ni kalan minɛ minnu ye fɛn fɔlɔ n'o ye ka da yira an ye kira min y'an ka kiraba ye n'o ka fisa fɛn bɛɛ lajɛlen ye o yɛrɛ ka kira dɛmɛ ni kalan ye fɔlɔ donc ala ye mɛlɛkɛ Jibril caman nana kalan yɛrɛ b'o dɔn komi an ka laɲini t'o bɛɛ ye laɲini min ye nafa min bɛ dɔnni na ala y'o fɔ kuranɛ fana kɔnɔ ko hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun o b'a yira an na k'a fɔ nafa de bɛ dɔnni na nafa min dan t'a la sabula diɲɛ bɛ sɔrɔ n'ale de ye lahara bɛ sɔrɔ n'ale de ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ ka kɛ kɛcogo ɲuman na kalan ni dɔnni de bɛ sɔn ɲɔgɔn ma n'i ko kalan ni dɔnni fana o ko i ko mara i ko ladamu i ko adamadenya yɛrɛ kɛcogo ɲuman c'est nin de bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ dɔnni kɔnɔ na dɔnni kɔnɔ ka don kosɛbɛ mais a kɛcogo ɲuman n'i y'a lajɛ o kɔrɔ ye ka adamaden kalan k'i bɔ kunfinya la k'i dilan k'i labɛn ɲɛnamaya k'o kama i ka se k'i yɛrɛ ta i jigi dalen ala kɔfɛ i tɛ siri maa la i bɛna don ko o ko la i bɛ se ka kɛ ka ɲɛ min bɛɛ dɔnni nafa dɔ de ye. dɔnni nafa ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen na foyi tɛ ɲa dɔnni kɔ foyi tɛ taa ni dɔnni tɛ an bɛ fɛ k'an sinsin yɔrɔ min na komi an y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ la an bɛ walantaw la nin waati nin ye kalanta waatiw ye ne ko denmisɛnninya yɛrɛ fana kɔnɔ ka kalan kɛ denmisɛnninya la kɔnɔna la jɔyɔrɔ jumɛn fana bɛ o la. denmisɛnninya kɛ waati denmisɛnnin n'i nana diɲɛ ala b'i di i ka fɛn fa ni ba de ma fɔlɔ olu de kan ka kalan fɔlɔ d'i ma fɔlɔ i bɛ sɔrɔ k'i bila taa kalan ka taa karamɔgɔ fɛ donc so don an ka asaru la a b'a la ko al-ilm fi as-sughar kan naqsh ala al-hajar ko ka dɔɔnin kɛ fitiniya k'i to denmisɛnninya waati a bɛna n'i ye tɛrɛ ci
fara kan o tɛ bɔ yen cogo min na ni denmisɛnnin ni dɔnniya wulila tɛ ba fitinɛ ma a ladamu wulila sabula dɔnni ma kɛto ɲuman ani jugu ni ladamu ta ɲɔgɔn ye ni denmisɛnnin wulila n'o ye a ka ɲɛnamaya dilanna ka ɲɛ parce que an ka problème yɔrɔ min fɔ n'i ko y'a dɔnni tiɲɛna an fɛ yan an ye nin yɔrɔ de néglige dɔɔni denmisɛnnin bilalen b'u yɛrɛ k'u t'u yɛrɛ ma o t'u don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ dɔn parents kan ka min kɛ den fa kan ka mun kɛ depuis den dir'i ma ni ala y'a d'i ma ka ban i y'a tɔgɔ d'a la a ka kalanko i ka nin ɲɛsin n'o ye n kan k'a don kalan jumɛn na n'i y'a don n ka kɔlɔsi cogo di karamɔgɔ bɛ don i bɛ taa di kalanyɔrɔ la olu k'a kalan k'a ladamu n'u y'a kalan k'a ladamu n'an yɛrɛ fana fɛ e fana b'a kɔlɔsi a ye fɛn minnu kalan n kan ka mun kɛ k'a kɔlɔsi pour que kalan min bɛ ka d'a ma kalanyɔrɔ la o kalan bɛ se ka nafa ka diɲɛ kɔnɔ na cogo min na an kana denmisɛnw t'u yɛrɛ bolo ka to pajaba yala la ten denmisɛnninw n'a ye fɛn o fɛn kalan ka denmisɛnninya la a to a bila ben pewu o kɛra surtout n'a ye denmisɛnw dɛmɛ ni kɔnna kalan ye n'u ye dɔɔni dɔw la hali n'i y'o dɔn ta ekɔli la o kɔfɛ sa a y'o diinɛ kalan min dɔn dɔɔni a ye dɔnniya ni faamuya min sɔrɔ o la n'a taara yɔrɔ la a n'o éducation nu mara o t'a bila bilen donc denmisɛnninya ni kalan yɛrɛ ka ɲi denmisɛnninya waati jigi denmisɛnnin sigida yɛrɛ ɲɛli bɛɛ bɛ daminɛ yen mais n'o de tiɲɛna fana baara dɔ bɛ tiɲɛ o de kosɔn an kan ka ɲɛsin denmisɛnninw mana sɔrɔ dɔrɔn kana to an k'u t'u yɛrɛ ma ten o k'a bila ka taa kalanyɔrɔ la n'u nana fana kalan ka bɔ kalan an k'u kɔlɔsi fɛn minnu kalan o kalan ninnu taacogo kan ka taacogo ma ye fiɲɛ jumɛn b'a la an kan k'u kɔlɔsi mun na karamɔgɔ ye baara min k'u kunna o baara min bɛ se ka nɔbɔ cogo di so kɔnɔ an kan ka mun kɛ n'an nana sigida fana kan ka mun kɛ denmisɛn bɛɛ kan ka kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ kalanw bɛ dafa k'u kɔlɔsi o de ye karamɔgɔw ni karamɔgɔtigiw ka baara tɔ ɲɛ ka d'u ma kalan kɛli denmisɛnninya la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin waati o b'a sɔrɔ a hakili lankolon don foyi t'a kɔnɔ ko foyi t'a da la foyi t'a kɔnɔ amadu denmisɛnnin a si dɔ la ka daminɛ san 6 la ka taa ɲɛfɛ wala ka san 7 la denmisɛnnin bɛ don kalan na waati min na ka taa ɲɛfɛ dɔɔni a tɛ se ka baara foyi ɲɛ a somɔgɔw ye baara nafama foyi ɲɛ a somɔgɔw ye a bɛ se ka fɛn min ɲɛ waati dɔrɔn o ye k'a dɔn kalan de la a ka se ka kalan kɛ i da sera hadisa dɔ ma o nafa ka bon kosɛbɛ o ye ko kira ye hadisa min fɔ ko denmisɛnnin ka kalan denmisɛnninya la k'a b'i n'a fɔ n'i ye nɔ bɔ fara sanfɛ i y'a dɔn nɔ bɔlen fara sanfɛ o tunu man di o tɛ tunu a ɲiginna o tile y'a a chauffe o wala bilara ji kɔnɔ o nɔ tɛ tunu nka n'i ko denmisɛnnin i ko somɔgɔ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la i da sera ma den kalifalen don bangebaga dɔw de la denmisɛnnin fana n'a bilara kalanyɔrɔ la yala bangebagaw jɔyɔrɔ bɛ den ka kalan cogo ɲuman na wa bangebagaw jɔyɔrɔba de b'a la n y'o fɔ denmisɛnninw ka kalanni i y'a fɔ an b'a fɔ ko ka daminɛ premier cycle n'o ye marhala ibtidaiya ka na idadiya ka na sanawiya la nin bɛɛ n'a bɛɛ jɔyɔrɔ don denmisɛnnin mansaw ka jɔyɔrɔ min b'a la o ka bon an y'a fɔ o k'a di kana kalanyɔrɔ la fɔlɔ n'u y'a di kana kalanyɔrɔ la o kɛ a nɔbɔ a ye fɛn minnu kalan ka n'a nana k'a kɔlɔsi a fɛ ni si bɛ ka taa ɲɛfɛ denmisɛnnin bɛ san 14 15 16 ma a bɛna bɔ denmisɛnnin ka don funanŋɛ la waati o waati fana ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ye denmisɛnnin to o waati la dɔrɔn a kɛra cɛman ye a kɛra muso an ka société bɛ tiɲɛ yɔrɔ la u bɛ taa diɲɛ surtout diɲɛ sisan évolution minnu bɛ yen bi na a kɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnninw ɲinɛ u k'an ka mara ni ladamu min sɔrɔ kalan min bɛ k'u kunna kalanyɔrɔ la n'u ye moral ni akhlaq juguman min bɛ d'u ma kalanyɔrɔ la ni somɔgɔw tɛ ka olu o si o kɔfɛ ko m'o taaba gɛlɛya bɛna don ko la donc n'u nana a ye fɛn min kalan ka n'aw muso sokɔnɔ na sokɔnɔ jɔn b'a dɛmɛ o la fa ni ba aw de kan ka dɛmɛ anw de kan ka dɛmɛ ka denmisɛn koron k'a bila sira ɲuman kan kalan min kɛra kalanyɔrɔ la kɔnɔ k'a bila sira kan ani an kana to waati ninnu ka gɛlɛn n'u b'a fɔ sunu murahaka a waati nin ka gɛlɛn ni denmisɛn to a yɛrɛ b'u bolo dɔrɔn a bɛ tiɲɛ de mais n'a kɔlɔsila k'an cadrer fana n'a ɲɛna o waati fana a tɛ tiɲɛ bilen donc o la denfaw denbaw jamana ɲɛmɔgɔw o waati man ka denmisɛn tiɲɛ waati an kana denmisɛnw ka to k'a fɔ k'u t'an ka tiɲɛ malangoloya gansan ni yɛrɛ jabɔ dɔrɔn na o de kan ka denmisɛnw hakili mɔ waati de y'o ye i ye min fɔ denmisɛnninya hakili sanuyalen don foyi t'a kɔnɔ a bɛ ka mɔ ni fɛn dɔ ye ka na a ye denmisɛnninya ko dɔ kalan ka na a bɛna commencer ka mɔ waati min na n'a ma mɔ cogo ɲuman na n'a ye o jɛ dɔrɔn a dilan man di tuguni donc denfaw kan k'u cɛsiri ka karamɔgɔw dɛmɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ denbaw fana k'u cɛsiri o yɔrɔ la denmusomanw ka kɔlɔsi u kana to ka to bajama yaalaw la u kana bɔ bɛɛ fɛ et puis k'u kɔlɔsi jɛɲɔgɔn fana na parce que murafaqatul ashra n'i ye den to ani malangolo ka jɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ la tiɲɛ o la o karamɔgɔ y'a kalan so kɔnɔ o y'a kalan kalanyɔrɔ la o y'a kalan ka ladamu livre b'a bolo kitabu b'a bolo a ladamu na fɛn mun na e nana so kɔnɔ e ye min mago don a la a tora ni malangolo bɛ jɛ ɲɔgɔn la donc sinon e ka ne min bɛ rôle kɛ olu da ka bila sira ɲuman kan a bɛ taa sira jugu kan donc a bɛ bɔ ala ka sira a taa sitan ka sira kan n'a tiɲɛna dɔrɔn o dilan man di bilen mais n'an ye nin yɔrɔ kɔlɔsi denmisɛnninya ka bɔ ka don funanŋɔya waati fo ka se yani balikuya ma ni parents ni kalanden mansaw y'u jɔ jɔyɔrɔ la ani kalanyɔrɔw
den faw ye min fɔ ma so ku jɔyɔrɔ la n'an ka dunun dilanw la ka ca fa ka so an bɛ gɛlɛya fɔ o tɛ sɔrɔ dɛ nka an bɛ kɔni yɔrɔ min n'a ɲinɛna b'o kɔ dɛ o de gɛlɛya b'an na bi na inshallah donc kalanden somɔgɔw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka jɔyɔrɔ tɛ responsabilité tɛ dɔrɔn ka taa denmisɛnnin di karamɔgɔ ma dɔrɔn a banna ne baara min tun bɛ ne ka banna kalo sara n bɛ taa a ka cotisation sara o dɔrɔn tɛ nka f'u ka kɔlɔsi f'u ka kɔlɔsi parce que den bɛ waati min kɛ so a n'a bangebaaw bɛ min kɛ so ani karamɔgɔw t'o kɛ ɲɔgɔn kan kalanyɔrɔ la d'accord an da sera karamɔgɔ ma karamɔgɔw yɛrɛ ani kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw n'an b'a fɔ ma ko administration scolaire n'an ko o san a bɛɛ b'a kɔnɔna kabini directeur ka na se karamɔgɔ ma ani o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen fɛn min da bɛ kalanyɔrɔ kumaw la donc olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kalan tali la ɲɛ parce que an y'a kuma dɔ an ka kalan niveau jiginni na olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn kalanyɔrɔ tali la ɲɛ denmisɛnninw ka kalan ko la alhamdulillah i ka nin kuma ɲɛna kosɛbɛ nin kuma in an ka nin jamana an ka gɛlɛya ba dɔ bɛ yen ni bɛ ko la a bɛ madrasaw la kalanyɔrɔtigiw kalanyɔrɔ man ka dayɛlɛ wari ɲini ko kama kalanyɔrɔ kan ka dayɛlɛ kalan nafa de kama kalandenw mara cogo ɲuman denmisɛnw ka ladamu ɲuman kama ni wari min sɔrɔ o bɛ sɔrɔ kɔfɛ mais n'a kɛlɛ a dayɛlɛ tun ka wari ko yɛrɛ a bɛ tiɲɛlen donc n'i y'a dayɛlɛ dɔnni nafa yɛrɛ kama kira ka diinɛ ɲɛnamali kosɔn ɲɛnamaya dilanli yɛrɛ kama i bɛ karamɔgɔ ɲuman ta fɔlɔ karamɔgɔw ta minnu ni a ka kalan i bɛna bila kilasi minnu na a bɛna kalandenw minnu kalan o dɔnniya b'a la o da bannen dɛ a jugu b'a fana i na ni karamɔgɔ lankolon ye k'u ka denmisɛnninw kalan jugu ɲuman t'ale la kalanden ka karamɔgɔ de y'a ka ladigifɛn ye kosɛbɛ ni karamɔgɔ ma ka karamɔgɔ ɲuman ye ni koduwa ɲuman t'i bolo e ka kan ka min la k'u kɛ dugawuden ye k'i ladigɛ n'o ye o yɛrɛ man ɲi donc baara tɛ ɲɛ donc anw de kalanden mansaw anw directeurs ani kalanyɔrɔtigiw ka fara jamana yɛrɛ kan mɔgɔ min bɛ taa karamɔgɔ la fɔlɔ la an b'a dɔn Modo Kile ni Musa Kilo la ani bi yɛrɛ tɛ an ka jamanaw na karamɔgɔ ko dɔ bɛ yen i t'a ye école karamɔgɔ t'a ye karamɔgɔ si la parce que karamɔgɔ yɛrɛ a kun tɛ wari ko kama n bɛ karamɔgɔ kɛ n ka mɔgɔ ɲumanw de dilan ka di jamana ma se ka jamana jɔ ne bɛ karamɔgɔ tun bɛ waso n'o de ye karamɔgɔ tɛ waso ka kɛ kati tigi n ka kɛ millionnaire n ka kɛ nin karamɔgɔ bɛ waso de n ka kalanni ɲɛnamaw de bɔ ka di jamana ma minnu bɛ se ka jamana jɔ fasoden kanu b'u la b'u parents dɔn u b'u somɔgɔw dɔn u b'u karamɔgɔ dɔn olu de bɛna kɛ fɛn olu bɛ se ka to karamɔgɔ sinon i b'a sɔrɔ karamɔgɔ n'i ye fɔlɔ karamɔgɔ lajɛ a fɛn tigi man ca dɛ parce que a kun tɛ karamɔgɔ mais kab'o de bɔra sisan ni kalan kɛra karamɔgɔya kɛra wariko ni nata ni a kura domicile ye baara tiɲɛna ye ani caman b'a la parce que baara wɛrɛ sɔrɔ na don a la so ni mɔgɔ min niveau b'a la yɛrɛ ladamu b'a la sabati b'a la n'i y'o ta directeur y'o ta k'o kɛ karamɔgɔ ye k'o bila kalandenw kunna i hakili latigɛ olu bɛ mɔgɔ minnu di ka na u bɛ mɔgɔ minnu kalan n'u b'u bolo kalanyɔrɔ la u bɛ ɲuman de parce que olu ladamu jugu ɲuman b'u la olu bɛ kɛ exemple ɲuman de tuma bɛɛ donc kalandenw fana diyagoya kalanden bɛ ka karamɔgɔ latigɛ de fa ni ba c'est vrai caman b'olu bolo mais fa ni ba kɔfɛ a bɛ siran maa min a bɛ maa min bonya kosɛbɛ a kan ka k'a karamɔgɔ de ye n'a sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ fana ma ɲi dun a b'a bonya cogo di donc o la anw directeurs karamɔgɔw vraiment f'an ka hakili to nin yɔrɔ la an kana karamɔgɔya an ka ɲinɛ a bɔ a minɛ yɛrɛ kɔnɔ minɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye denmisɛnnin dilan ka kalan k'a ladamu ka ɲɛ a tɛ kɛ wariko kama o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la ni o sabatila bɛɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ min kɔ a bɛ ɲɛ an bɛna fɛn o fɛn bila denmisɛnnin ɲɛ Ala yɛrɛ bɛ denmisɛnnin nin kun a bɛ sɔn a la a b'a ta karamɔgɔ yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye karamɔgɔ jɔyɔrɔ ye mun ye e bɛ ka programme min denmisɛnninw kunna i bɛ kalan min k'olu kunna i yɛrɛ k'o kɛ ka ɲɛ e ka kɛ misali ma denmisɛnnin ye i bɛ min fɔ kana fɔ aw kɛnɛ lajɛ n bɛ min fɔ aw k'o lajɛ mais ne ka jugu min bɛ kɛnɛ ka kɔn dɔgɔ tɛ ɲɛ e bɛ sokɔnɔna i bɛ min fɔ kilasi kɔnɔ kɛnɛmana fana kan k'o ye ten de faut pas que e bɛ denmisɛnninw kalan na olu ɲɛ bɛ la kilasi kɔnɔ e b'u ka komi n'a fɔ kira n'u ka naɲuman de olu ka tila ka na e kɛnɛma e bɛ jugulankolon ko dɔ la donc o jigi tɛ ko de o de b'an ka jamana in kɔnɔ bi a école karamɔgɔ a ma karamɔgɔ karamɔgɔ ka kɛ yan kan kɛ exemple ɲuman de ko do hasana a ka kalandenw ye kala kalan sugu o sugu ye karamɔgɔ ɲuman de bɛ kalanden ɲuman bɔ ka di jamana ma donc karamɔgɔ kɛ karamɔgɔ ɲuman ye min fɔra a ka na heure la a ka bɔ heure la a ka kɔlɔsili kɛ denmisɛnw ka b'u bɔra ka so kɔnɔ u b'ale ka fɛn na k'u ladon k'u encadrer ka ɲɛ kalanden bɛ y'ale den de a k'u minɛ ten i b'a bɛɛ minɛ komi i denw de i tɛ dɔ bɔ dɔ la kalankɛla ko ka di ye i b'o ladiya k'o encourager foire i b'o dusu don o la ka se ka bɔ foire la mɔgɔ caman ka kɛ excellent ni très bien tigiw ye i bɛ denmisɛnw e de b'u motiver k'u pousser k'u layɛlɛn sanfɛ mais ni m'o kɛ ne y'o bɛɛ kɛ wariko kama a tɛ ɲɛ donc e bɛ denmisɛn bɛɛ kelen a tɛ kɛ ko faamaden nin ou bien nin nin kalandenw bɛɛ de minɛ ka kɛ kelen k'u bɛɛ bila sira ɲuman k'u ladon k'u bɛɛ kalan kalanso ɲuman na k'u kɔlɔsi n'i ye fiɲɛ min na min man ɲi i bɛ somɔgɔw ladɔnniya la ne bɛ ko dɔ la den na ne kun t'a la ka kɔrɔ n'i y'o kɛ den bangebaa i mana bangebaa ladɔn o la a fana kan ka min kɛ a b'o kɛ o la i ka baara kɛ i bɛ sara min sɔrɔ la diɲɛ na ani Ala yɔrɔ ka bon fɛn bɛɛ lajɛlen o de ye barika b'o la
Amadu an bɛ jamana de fana kɔnɔ bi n'an ko kalanyɔrɔ bɛɛ bɛ jamana ka mara de kɔnɔna la, a mana kɛ kalanyɔrɔ surtout an bɛ ka kuma kalanko kan waati min école fara madrasaw ni kalan wɛrɛw kan, a bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ka hukumu kɔnɔna la, an bɛ jamana de kɔnɔna la. Jago jamana ɲɛmɔgɔw fana jɔyɔrɔ dɔ bɛ denw kalanyɔrɔw tali la k'ani kalan tali la ɲɛ wa? Ko jamana jɔyɔrɔba de b'a la. Kira yɛrɛ ka sisan ko ale ka manton maa fila bɛ yen, faamaw ni ko n'olu ɲɛna fɛn bɛɛ manton bɛ ɲɛ, dɔnnibaaw ni jamana ɲɛmɔgɔ kalanko an ka jamana in kalanko tiɲɛlen an bɛ se ka fɔ fan caman y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye kalanko to cogo dɔ la min a tun man ka to ten, parce que depuis karamɔgɔ tali la ani ɲɛmɔgɔ min bɛ sugandili la ɲɛmɔgɔw ka jɔyɔrɔ b'o la, programme min bɛ di jamanadenw ma denmisɛnninw b'o kalan ɲɛmɔgɔ ka jɔyɔrɔ b'o la, kalan wɛrɛ yɛrɛ ka to kalan wɛrɛ minɛn kɔnɔ a kana don politique ko la. Anw fɛ an ka jamana lajɛ yan ko n'o ko événement nin fɔ kalan bɛ bila o man ka kɛ o, diɲɛ yɔrɔ tɔgɔ la kalan tɛ bila manamana ko foyi kama, ni programme scolaire n'a daminɛna ka fɔ ka taa ban foyi t'a tigɛ, n'i y'a tigɛ to yen o y'a sɔrɔ ko gɛlɛn de bɛ yen, mais anw de fɛ a bɛ tigɛ n'importe ko fɛn sababu misɛnnin gɛrɛfu b'a tigɛ, kalandenw b'a tigɛ, karamɔgɔ b'a tigɛ, fɛn bɛɛ b'a tigɛ, parce que jamana ɲɛmɔgɔw fana vraiment m'u jɔyɔrɔ la de, sinon kalanko de kan ka kɛ jamana ka hamiba fɔlɔ ye. Ni jamana o jamana ne kalan sabatila kɔnɔ jamana bɛ taa ɲɛfɛ, mais jamana ma hakili da ye kalanko ka boloko fɛn ye o jamana a bɛ sɛgɛn dɛ. Donc pour que jamana kalanko ka taa ɲɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔyɔrɔ la, kalan sira a kan gɛlɛya bɛ bɔ fan o fan fɛ ko gɛlɛya o ka kunbɛn, mɔgɔw bɛna sira o sira fɛ jamanadenw bɛ se ka kalan sɔrɔ ka dugu ni ladamu sɔrɔ, jamanaden ɲuman bɛ se ka dilan ka bɛn sini ka jamana lafiya cogo min na o de fɛɛrɛ kan ka tigɛ, o dun tɛ ɲɛ fo jamana fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la de. Donc n'o kɛra a ka ca Ala fɛ k'u bɛ ɲɔgɔn dafa, parce que Ala fana y'o de fɔ inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, k'o tɛ yɛlɛma ten gansan o, k'u bɛ aw yɛrɛ de b'a dɔn k'Ala bɛ sɔn aw dɛmɛ a la, donc fo ɲɛmɔgɔw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la. Vraiment nin baara ninnu ka lajɛ, kalanko ka lajɛ lɛcogo la a kana kɛ politique ko, kalan ni politique man ka don ɲɔgɔn na, ni kalan ni politique donna a bɛ kɛ tiɲɛ de ye, anw ka problème kɛla o de ye sisan. Donc bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la, bɛɛ k'i ka jɔyɔrɔ fa, bɛɛ k'i ka jɔyɔrɔ fa, bɛɛ jɔ i jɔyɔrɔ la, bɛɛ k'i ka jɔyɔrɔ fa, an mago bɛ résultat min na an bɛ ɲuman sɔrɔ, wa ni résultat ɲuman sɔrɔla fana bɛɛ lajɛlen b'a nafa sɔrɔ, kalan jamana la ka na fo den min yɛrɛ bɛ ka kɔlɔsi walasa a ka kalan kɛ bɛɛ lajɛlen b'a nafa, nka Ala m'an kisi la, Ala ka n'a cɛ ɲɛ, ni résultat kɛra résultat wɛrɛ ye a tɔɔrɔ fana bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama, an bɛ Alahu taala deli Ala ka résultat ɲuman di an ma. Yala kalan ani jogo ɲuman mara relation b'an kuma ko éducation wala tarbiya, relation b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa? O tɛ taa ɲɔgɔn kɔ, relation ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, ni fila de bɛ taa, ni hali an ka ministère de l'éducation an bɛ fɔ enseignement et éducation o fila de bɛ taa ɲɔgɔn ye, n'i ko kalan kɔni dɔrɔn kalan bɛ min ɲini o ye ladamu ye fɔlɔ, donc n'i y'a nin fɛn tora sɔrɔ ta dɛ, kalan mana ni kalan tɛ se ka taa ladamu kɔ, ni kalanden kɛra kalan kɛra a ɲɛ yɛrɛ ma, ladamu kɛra a ɲɛ ma, hali n'i tilala olu mana n'a ka kɛ fonctionnaire ye, ladamu ni kalan ni fɛn n'a bɛɛ b'a la o tɛ fiɲɛ de kɛ, mais ni fiɲɛ de donna kalan n'a kɛcogo la a passera namba ni surafɛn studio drama a passera n'o ye, n'o ka bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ ni fiɲɛli mais a bɛ taa n'o sira kelen ma, mais ni kalan ni ladamu n'i y'o min fɔ n'o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o taara ni ɲɔgɔn ye bɛɛ an bɛ hɛrɛ min ni jamana a bɛ sɔrɔ, parce que kalanden ɲuman bɛ bɔ o kɔnɔna na u bɛ tila u ka kalan na ka premier cycle ni second cycle ba ka t'u lycée la ka bɔ université baw la, a bɔra ni daminɛ min a bila laban n'o ye, n'i y'o bila baara o baara la o tɛ dɛsɛ k'o kɛ, parce que kalanyɔrɔ y'a labɛn min kama o ye a bɛna jamana servir, a bɛ jamana labila a bɛ jamana ka baara kɛ ka ɲɛ, a tɛ suɲɛli don a tɛ namara dɔn, parce que a ye kalan kɛ jɛlenya kɔnɔna na, ladamu kɔnɔna na, mara kɔnɔna na, a y'a dɔn n ye min kɛ ne ye min kalan fana kan ka dɔ di jamanadenw ma, jamanadenw fana nafa sɔrɔ kalan na, n'o de tɛ kalan na bi n bɛ service la, n ye kalan min kɛra mun kan to kalanyɔrɔ la o nafa o ladamu o bɛna jouer a ka baara ka kɛnɛ kan, donc jamana bɛ lafiya sɔrɔ nin cogo la, mais ni nin dɔ ye ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn baara tɛ, donc kalan ni ladamu o tɛ taa ɲɔgɔn kɔ, olu fila bɛ kɛ ka taa ɲɔgɔn ye, a bɛɛ kɛko ɲuman o de bɛna jaabi ɲuman d'a ma, jamanadenw ka lafiya sɔrɔ, dukɔnɔw ka lafiya sɔrɔ, sigidaw ka lafiya sɔrɔ, ni kalan in kɛra ka ɲɛ an bɛ ka kule fɛn caman na drogue ni fɛn min na a bɛɛ ye kalan ni mara kɛbaliya de ye, ni mara tun bɛ yen n'i y'a ye a fɛn o fɛn la i b'a sɔrɔ kalan danna sira wala ladamu t'o la, parents y'u négligé u bɔra kalan la u bɛɛ y'u ye k'u to yen, donc a kɛra tiɲɛli ye a kɛra kojugu ye jamana ma, donc ninnu bɛɛ de kan ka kɔlɔsi, kalan ni ladamu n'o fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'u ninnu kɔlɔsi ka ɲɛ ka baara bila minɛcogo ɲuman d'u ma, a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi nin bɛɛ ma, wa an Ala k'an dɛmɛ o de ka kɛ fana o de ye jamana taa ɲɛfɛ kɔnɔ, an ye nin kuma fɛn fɔ sisan an kumana kalanni somɔgɔw kalanyɔrɔtigiw ani jamanakuntigiw jamana kan jamana ɲɛmɔgɔw ka kalanko la, ɔ nin kuma bɛɛ bɛ minnu nɔfɛ o ye kalandenw yɛrɛ ye, a fitinin fara a kumabaw kan, maa ma bɛ kalan na bɛɛ ye kalanden maa ma bɛ kalan na o ye kalanden,
ladilikan jumɛn b'e bolo k'a di an ka bi kalandenw yɛrɛ ma walasa kalan bɛ se ka taa ɲɛ u bɛ se ka dusu cogo min ka kalan bɛ se ka taa ɲɛ kalan bɛ se ka yiriwa jamana kɔnɔ cogo ka sababu kɛ ni kalan yiriwara jamana kɔnɔ dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ yiriwa nka ni kalan jiginna jamana o jamana la o y'o jamana sigilen de ye kɔfɛ ala b'an kisi la ma ladilikan min bɛ ne bolo fo an denw n'an dɔgɔninw denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ kalan in ani mara in olu ka siniɲɛsigi dilantɔ de don u denw ye kalan na u ka dilan ka labɛn sini u ka kɛ cɛw ye walima sini u ka kɛ muso jɔlenw ye kalan bɛ min d'u ma kalan fana a tɛ ɲɛ namara sonyɛli o tɛ mɔgɔ ka kalanba ye dɛ o tɛ ɲɛ i bɛ kalan debi donna kalan don min na i jigi da ala k'i jigi da yɛrɛ kan kalan si taa kalanyɔrɔ la ɛri la i k'i karamɔgɔ bila bato karamɔgɔ mana bila fɛn minnu olu fɔ kalan fɛn minnu bɛ leçon min di ma o ta ka ɲɛ mara ni ladamu minnu bɛ di ma olu ta kana fɛn wɛrɛ mɛn olu kɔfɛ fa ni ba kɔfɛ i karamɔgɔ yɛrɛ y'a dɛmɛ mansa wɛrɛ de ye n'i y'olu labɛn kalandenw k'a faamuya karamɔgɔ t'u jugu ye karamɔgɔ y'u bila sira de ye kalan min b'u bolo a dɛbɛ kun ye k'o dilan o ka kɛ sini cɛ ɲumanw ye sini olu de bɛna kɛ don dɔ maakɔrɔbaw dutigiw ye olu de bɛna kɛ don dɔ baw ye olu de bɛna kɛ dutumusow ye du kɔnɔnaw na olu de bɛna kɛ service ɲɛmɔgɔw ye donc kalanden aw k'a faamuya kalandenw k'a dɔn k'a fɔ kalan nafa bɛ s'u yɛrɛ de ma fɔlɔ fa ni ba ma don kalan ka ban cɛsiri ni kalan kɛcogo ɲuman bɛɛ de bolo i yɛrɛ k'i cɛsiri k'o kɛ k'a sɔrɔ i ma jigi da sonyɛli kan i m'i jigi da sujet sana i m'i jigi da ka pasi namara ye a bɛɛ kɛ ni jɛlenya ye n'i y'a bɛɛ kɛ ni jɛlenya ye i mana tila don min na n'i bilala diɲɛ baara o baara la i bɛ se k'a kɛ kalan o kalan n'i y'a kɛ ka ɲɛ jɛlenya la résultat ɲuman de bɛ sɔrɔ kɔnɔna na donc i mana bila diɲɛ fɛn o fɛn na kalan ladamu n'o b'i la bɛɛ n'i bilala diɲɛ fɛn o fɛn na i bɛ se k'o kɛ ka ɲɛ parce que kalan ye dabɔra k'i tila donc fo kalandenw n'u k'o de faamuya kalan in dabɔra k'u dilan k'u labɛn u ka kɛ se ka sini don dɔ maa ye u kana siri maa la u kana kɛ vagabond u kana kɛ malankolon ye u ka kɛ maa sabatilen u ka se ka jɔ n'u yɛrɛ ye donc u ka o dusu ta kabiri sisan kabiri kalanna waati kalanni yɛrɛ kan ka fɛn dɔ de bila ɲɛ ko n bɛ kɛ nin ye sini donc n'i y'o bila ɲɛ kɔrɔ k'o ta bɛɛ a ka ca la fɛ a bɛ dɛmɛ o la mais fo karamɔgɔw ni denmansaw kalanyɔrɔ ni an ka teliw bɛɛ nin bɛɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn kan jɔyɔrɔ la ka se ka fɛn ka nin ka ɲɔgɔn dafa an ka waati n'a cogoya kan wasa an bɛ kɛ kuma tigɛ nka dakurunya laban jumɛn b'i bolo i ka dugawu k'an ye an ka baro in kuncɛ o kan alhamdulillah vraiment n b'aw yɛrɛ fo n bɛ chef télé labɛn b'a bɛɛ fo ala ka nin ko nin émission ninnu taa ɲɛ degun b'an bɛɛ la an ɲɛ bɛ kalanko la a bɛ ka kɛ cogo min na an si seko t'a la mais an ka jɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma ni ninnu su bɛ caya ni bɛɛ y'i jɔ la bɛɛ an bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana in basigi kalandenw ala ka dusu ɲuman d'u kɔnɔ u ka kɛ kalanden ɲumanw de ye kalan ni ladamu tɛ taa ɲɔgɔn kɔ kalan ni ladamu ala k'o sabati an ka denmisɛnninw na u ninnu ka labɛn ka bɛn an ma jamana ɲɛmɔgɔw fana u ka lajɛ u ka jamana bila kalanminɛn kɔnɔ kalan ka bɔ politiko la ka bila sira tilennen kan karamɔgɔ ɲumanw ka ta ka bila kalan na kalandenw ka kalan ɲumanw denmansaw fana k'u jɔyɔrɔ la n'an bɛɛ y'an jɔ la n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ko ɲɛ ka d'a ma ala ka barika don an ka laɲiniw na kalanw an ka kalanyɔrɔ ala k'u sabati an bolo kalanw kɛ kalan barikamaw kalan bɛ diɲɛ ni lahara d'a ma ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen jamana in ala ka taa ɲɛfɛ sefila yɛrɛ teli ala ka barika don a la ala k'i yɛrɛ min ka baara in na i ni ka baara kɛlɛ bɛɛ k'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ walima dɔn ka ɲini ala tala fɛ ala k'an bɛn ɲɔgɔn caman ma ala ka kɛ hɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma an b'o dugawu kɛ ala k'an sababu ye ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ma sabali dɔnni gɛlɛya kɔrɔ a tigi bɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ kunfiya tɔɔrɔ kɔnɔna la kalan daminɛw tɛ ɲa gɛlɛyaw kɔ f'an k'a faamu fana karamɔgɔw kalanden min bɛ taa di aw ma danaya dɔ de don an b'a fɔ ma ko amana wala danaya dɔ de don min taara di ni fɛn kalifar'i ma hadamaden ɲuman yɛrɛ b'a ɲini fɛ i ka o kalifa in minɛ cogo ɲuman na i k'a minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ wolodenw i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw fana bɛ o cogo la kalanyɔrɔ b'i bolo maa 100 caman b'i bolo olu bɛɛ lajɛlen kalifalen de don i la jamana ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan kalan o kalan bɛ jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kalifalen don jamana ɲɛmɔgɔw de la nka y'a fɔ cogo min ni bɛɛ lajɛlen jɔra i jɔyɔrɔ la k'a dɔn i kan ka min kɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa siga t'a la an mago bɛ min na kalan na an mago bɛ min na dɔnni ɲini na o bɛ sɔrɔ wa jamana si tɛ taa ɲɛ jɛkulu si fana tɛ taa ɲɛ kunfiya warala yɔrɔ min na ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ka hadisa dɔ la ko ni maa min bɛ diɲɛ fɛ i ka dɔnni ɲini maa min bɛ lahara fɛ i ka dɔnni ɲini wa maa min b'a fila bɛɛ fɛ ɲɔgɔn fɛ i ka dɔnni ɲini ja an y'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni ko maa tɛ se ka taa ka dɔnni to cogo si la n'i tɛ ye lahara fɛ i bɛ diɲɛ kɔni fɛ n'i tɛ diɲɛ fɛ i bɛ lahara kɔni fɛ a si tɛ taa dɔnni kɔ an bɛ Alahu Taala deli dɔnni ɲuman ala ka di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma an ka dɔnnikɛlaw
ala k'u mɛn an kɔrɔ ka barika don an na minnu bɛ dɔɔni baara kɔnɔna la kalanko baara kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala ka u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la kalandenw yɛrɛ fana minnu bɛ dɔɔni ɲini na dɔɔni ɲuman barikama ani ka sabali dɔɔni ɲini gɛlɛyaw kɔrɔ an bɛ Alahu taala deli ala ka o di ani u bɛɛ lajɛlen ma aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaranin kɔrɔ ka diinɛ baro la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ k'o la wali ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana jira an na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu